Balima Annakuma, très urgent. Balima bien vendredi 22 août 2025. Amboraka information tellement ni flade soro. Malion, ko farabugu bina. Ko bamba chewale mogo kuye farabugu ka ugen. Mali kan, nye Mali ka bele ba jatimene. Kan mu nyogonte Mali kauna. Ni a konte bi farabugu kame sorala. Malion, utara ouye Mali ka storasi kan ouya ben mine. C'est la réalité. Avocalu ben. Mena farabugu ka yere u ka maire adjoint menu ka vocalu kala ambe je ka bela menyogon fe mbe do ke Mali surasu yi mbe do ke malien dem bela jeli mbe do ke farabugu ka ye mun kera vraiment je suis de cœur avec la population de farabugu malien ni mo mama kelima ote ban folima angentena surasu ka imagine mais tien la anga jamana do be deguna ante ka boka kuma famu te tien farabugo ka vocalu bene bolo dimine be vraiment nous me ka galon te ke bamako kono uyolu fana uyo kuma do fol mona fana vocal bebe anno malien farabugo binante ndo gawula awanye information flana mfana soro tuguni malien aywa ko société civile nyamo ko bamu menaka nous wa wole ko Sidi Barka malien ku yo fana faka o fana kera menaka ko bandi utara kata Sidi Barka mene ko ka faka anyo fana information soro a photo flene malien anya ye réseaux sociaux kan voilà ko journal du Mali voilà ko source journal du Mali donc amet la ka kuma o fana kan rapidement malien menda e mentigila di nebe na vocali kala farabugu ka vocali farabugu bina be farabugu wallahi ali du kuma juma sella ne ere da image ou be kata juma seli Mali surasu ka kangono bi ni ya ne ba fanga bem malien anga nyorla me folo ndafo sanani ani kalutana kunave meka ko fo bela gele ko fe farabu ko ni amanya men ko fakero yi hal yasro ni kuna funi jena la kamba de ni yakide farabu ko ni wulila kungo wa wulili yere amalo daga fo magaja ga wulile de ko so ga sembe gele kera farabu ko fe farabu ko ni chesri farabu ko ni kilenya farabu ni fasukanu ka wuli ga bala yele ka fo kulu ti fui fara fasuka wa fasu dama no de uluti do dashi fe we semba gele kan gati nyame ko fakirati farabu ko ni alabana mina farabu ko ndugo farabu dugo wuli la kunu o wuli le sefe mi ala hine takwe mo dugo rade sera befe amara musula ka o femu di folula parce que itse ga bwa kono yoroshi ni ma wala di keba we ulu ko na mbura boto wala ma fika musoni demsenuna ngame temu be ulu bura amalo ga fo dugo era kun ko nanga alaka deme ko na amalo ga fo o chamambe o do tara do fri no e komini ya jabalai do tara shola no e sergli jabalai nga o bagilina pe mai o kuna fo ma do o fale ko kuma meme mo ko de ulu kama na bwana wa dugo era desele wulitala o wula ka fiendo do ane ka do ga fo mame me ni asono e ka do fo fiendo do dugo ngona ni namara do bele gele kama na bwane ma chitse ka foyibit ma deme ble ta kera ko ludo dugo ngon na shunu me nulu fara wuli ga sefe tratado ulu bele gele ko nembe halipi amalo nga fo nye fuita ulu na keke to de la amalo ga kunu ko ni dugula man nu kumbera fara buga kumbera dogo free ale maranyema wuli ga ukene kata bunya kuyi ku bismila usala fana munu tarasho ulu kumbera ukene to la kase ko bunya iya sana bele pratika di ama fara buga de me krenena niya so na ere farabuga de ni dozo kundu na e wuli ga bala gele ka ko faso abangolo na gari wacce bara gira tuma abana amna nyiniga ito wani ka bade de ka babale mo ga tamele ga bo to wasi farabuga men wati na mbe to wasa ko mo ga tamele wuli ga ba min kira ga nyesi farabuga ma no kira taratado utugalo klita ani koronto ko wuli ga de kira to ko farabuga willa kunungo o kuma we ewa abla ki wale ambe ayara fo ala ga kala ko ni farabuga willa kuno alamsa farabuga willa pe mo ga tunu ko ni ye yamara di ko muso ko ni bisega bo kilefe jadi so ko te ni chawo bo fo ni chawo ga aremu la so era dozo tin la so bisega pasana no te wa Malion akajan obela jeli amede awa maire adjoint fana ko Zumana Coulibaly o fana kuma nango fana la me
ne Zoumana Koulibaly Malia wa kuma bana Farabugu bina ouais mais si ça ambe solution de ngini Farabugu bina majane ne ka soutien be Mali sora souye mba foka daka Farabugu ka dimina ko vidéoman do be Bamako kono ko lu ben galon tege de la ko degum be ni ko lu faga ko do be Bamako kono u dale me climatiseur ko be ka galon tege Malien nyo ko degum be ni ko lu faga Malien woro be ametla ijo o yoro be ametla ko fana kala Malien kuma be flama bonne dade Farabugu ko Farabugu bina ko ka be informé ko ka fo Malien be na ko Farabugu bina Mali ka militaire mu na nyogon te zone kona na Farabugu fait partir Malien nous ye Farabugu kamena avec les sababo ama droni pané ka taka o kuma la munde be ali sisa be ka kuma fo romina ube Mali armée ka kangono Farabugu anga blende fefebo ya bejini muri bo korona simi goita usigere be Bamako kono be mogo mina uni fona et puis me kuma kelen fo Malien ngena Malien ka kuma kelen bla ukungulu kono Farabugu bina majani image ou be ne te fe ka image ira ne Farabugu ka yere ne be ka kuma mu ira be bololo sanfé munu be ka kuma fona ko Farabugu bina ute Amérique de ute France de ou be Mali de kono voilà ou be Mali parce que tien fo ni e tien fo bi yaro ankara anga karamo ba do ya fo ko ni e tien fo bi I kasa de be do nuna anga nyoro la me Mali kuma be fleni Farabugu ko galon tegela ku semolu ka problème na ne ma kuma Farabugu ko ina parce que ne ba do mumbe yi ke ni muma nyaka kera be fodi ambe solution de nyini sisa men galo ay de la ka jamana jume ko jamana benkalu a benkalu ha te arme fe ay u ka fo ki terroriste yo en coup set o bengalu noroila tia fle ka fode wajulu kala fle ka fo wangalo madli ka jamana jo Farabugu be wulila ou ye mun fo ko Farabugu be wulila de a image ou be mais ne to ira quoi c'est pitié ça fait pitié mais ne mogo kumaka de kala mogo munu ere Mali kono de na ko faso de njugo munu kumaka be anta fo ko le faso de maire adoujo ere kumana era maire ye gouvernement ka représentant de maire adoujo ere kumana ko Farabugu wulila ko tien de du a tete maire contrôle de wulila ka kuma de ko Farabugu bina parce que oui galon o ben galon de kan galon tegela deun de jamana in bla ko fe 2022 oni biti kelengede ala e fenori gira Malien chama ala ka o moke di quoi ala ya ira na kona bena mbaw sangrota Malien bena 2021 Malien bena 2022 Malien yu tegedi nyoma 2023 ala ya nke banayi kan sangrota dien be nyaboran fe Burkina coup d'état ka kwa be fa ka Mali nyona sie Niger coup d'état ka be fa o wati asoro benedo o wati asoro Sadio Kamara be kaka barake mais bi depuis WG ou damina depuis Janfo dona kola a be choko jumen bi 2022 on de kumeta terroriste yoro ngini ma debe ka kuma me ka kuma faso kadinye quoi mais wulu ani wulu deun te se kani famia je le dis très fort parce que confidé do be olu nye fiore no ku tlogre jamana be kata jiwo yo fa do nyeta la c'est pour cela Joseph Staline ko kadine irisuka dictateur bam kumbi nale ye qui est façon de djougo allez irisi million mo dogo million temps ne be mun kala ma chiffre là allez irisi million mo duru de mo million duru ya befa na ye qui est façon de djougo allez kare kuna be mugu chila do be halu wololi kara de tare malima do be o manga kuma maliko là voilà les réalités qui sont là wakati mina halala deun kumbolo be nyogambolo halala kumbe kala ben le cerveau et shogel ko kala maiga sebu tungara ampeani asimi gotani et Sadio Kamara be kumbolo be nyogambolo wakati mina dien be nyabora en fait mais depuis Janfa dona kola be choko jumebi obe korane kono obe bibulu kono am mako yofo
an fufafu yo fo an ga mogobaw yo fo ko bembe yororo ko here be bembaliya be yororo ala be bonne de jigo oro kan ali Modibo Keita mi Mali président fora ya fo kan nunu to mogo mina ula Bamako kono u nyina na terusu ko Mali surasu abela jele nyabala Mali surasi mu fagara farabugu a video be ne tayira anga kan kunturu kamine matériel munu tiena kan kono c'est des milliards blende kele songa mana fana wallahi blende do songa beta million kemela terusu yanga blende munu mine c'est des blende qui coûtent très cher atina fo million fla million saba mbulu donne blende prix ka gelen fo ka faga et nous nous ga moto na kananga femine amadjani ne dimi orote dobare le fait que sur Assimi Goïta janfa dunko la kaye bi Mali mu kumbetani mani bi Mali de bina ka ce niveau là ali Youssouf Toloba bora ka kuma o ma Youssouf Toloba la mais ou Claude Gerele mbebi amen fana tukuni menaka le menaka fait comment on appelle là menaka société civile nyamogo ba kuyo fana faka ko exécution de Sidi Barka président de la société civile enlevé à main. Le président de la société civile de Menaka, Sidi Barka, a été exécuté après son enlèvement survenu le 19 mai en pleine ville. On confirmé plusieurs sources. Conseiller pédagogique au centre d'animation pédagogique en figure reconnue de l'Union nationale des travailleurs du Mali, il avait été amené par des hommes armés alors qu'il regagnait son domicile après la prière du soir. Son exécution a été attribuée aux combattants de l'État islamique dans le Grand Sahara, groupe qui contrôle depuis plusieurs années les vastes zones autour de Menaka. Depuis 2022, l'organisation est responsable de massacres et de déplacements massifs des civils dans la région. Les méthodes d'exécution reprochées de ces cas incluant des mises en scène avec des tenues oranges, caractéristiques de Daesh, rappelant celles déjà utilisées par les groupes dans d'autres contextes. Aux côtés de Sidi Barka, plusieurs autres otages ont perdu la vie. Parmi eux figurent Amadou Aga Mahamad Berger Touareg, des citoyens arabes, un musicien et d'autres habitants de la région de Menaka. Certaines victimes ont été forcées de creuser leurs tombes avant d'être abattues. D'autres ont été exécutés. D'autres ont été exécutés sommairement. Les images circulent sur les réseaux sociaux et les témoignages recueillis dans la ville confirment la brutalité des faits. Ces exécutions interviennent dans un climat marqué par l'emprise croissante de l'État islamique dans le Grand Sahara sur la zone de Menaka, où la population civile demeure exposée aux violences présumées, aux enlèvements et aux représailles. Source Journal du Mali. Agno sur les réseaux sociaux sans faire là. Ne kuma kantere mfana ya medi. C'est à confirmer. Ah, c'est que tu m'as bora kanifo ne ya kala mungono autour de Journal du Mali. Nye commentaire ou kala mogo fana gogo tiendou. Obse kata la je. Voilà. Donc kuma be flé. Awa farabugu bina. Mali armée en gena ka bo farabugu. Ayanga kam perdi. Mais angana découragé. Ni ala sonama ambe maneka so. Mais en tant que Assimi Goïta be Mali président là. A la solution soro. A ko to be nyani parce que Assimi be tonyali muna, tonyali. Wallahi Modibo Keita ya fo. Anga nyoro la Modibo Keita kuma ni fo. Je vais vous j'allais mba ira oula ala be Mali fait. Wallahi ala be Mali fait. Malien ira de tout ira fait. Malien do de te Mali fait. Ala ya ira na kono benamba baraka douaoula. Au exemple folo mi 2022 ambe kumbolo be nyokobulu. Awa anye kan perdu li fait ka be Assimi ka fotidi. Depuis Assimi Sado Kamara Balika armée commandée ambe ka kan perdu fambe. Depuis Assimi dona nambara oula, kurtu oula, moko tonya oula. Wallahi anga sorasu be ka tonya soro. Nebe mu fa sorasu keningena. Na obi se afrango ka Assimi dégager ka boy. Modibo Keita kuma fa ngola me. Onya be ko no mo ka. Ba soro di ko mo de kambe neme. Ngani bende du kono ni kelebe no mo be du che ku ganyana. Otma du be tien du be jerfen. Du be te tango jamani. Otna mami bana namba pakata bachaka mesena. Do de gafaraka. Otma anga do faranga chetrika faso jolila. Faso du asinjire me munga jamani u. Dugu abe sinjire me munga. Gwa du amakili bala. Anga makao ya kwanye. Ina damne kuma awa dugu chama beno ala yu halaki. Uhalaki ramuna longe de sinjara eno. Como hoy na sobeko como hoy na ala kuko. Otma namba tanga jamani otma nimbala okatwala anga tanyere la de anga si anfali sugola nama tanyere la nama tanfali sugola ni muso ye wale chono roje ka ni nuke oko
ni ce wi ni na muso ka wani muso da ke a utuma tulonge na barka sanga jamani kan puru na nagati tu na nagati den ko na wolo utuma jamani be ce ko utuma man ki roma amina akan ka do an ta hu de mawo ma ni ke ci far su gola ite ci mugula ni ke ci mugula kan ka tifri ni ke kan ka bara ni kan ka mu ni ke bi sala ni di serebe muge ibe tabarika ibe fo baliko otma ikiran ko dilai so yugo pa be no abe bi sorela otma anga se anyela la antu be pa yuka mara kono anga hada mara ya chama be no anga sira chama be no ni anga from otun tu lembala anga bi ni anya bla mara ko so o anga to made anga from otun de lai dutien no to nye kuma mi foka fo ku kanye ni ye be sa do be tu kanga ni tinye kalfa tuma useka tora useka tese kalfe maabada ni to yiwu taban ukama gola anu tukanga koma kilima ubani ni alafa alama ukasuma sanu kate seka ukala idime bana dondola wajebi bana dondola wajebi ba kuma bana. Vraiment hommage aux soldats maliens qui sont tombés sur les balles des ennemis. Mali sɔrɔ so nga soutien ba wuyi farabugu kaw dimine be transition galon tegala munun kɔrɔ meno woro kala ango woro name Bubu Mabel, anga kuma to la me. Kuma be fleni. Galon tegala munu bora ko farabugo ko foiti ni kabako de. Donc vraiment anya ni information de soro et Malien munu be France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada ka wari ci nogoyala. Aw be Senweb application télécharger photo flé na Senweb application télécharger abene se wutu ngara code promo do urgent na urgent de dro 10 € be na ya retard ko fa baga bank information be du na ga bank information do so mo me malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun abo tiki ga numéro orange numéro ta nuka wave dro na waru ci ba so orange man sur place waru ci go fala to dro me klisara waru ci go fala na sabana bada 1,99 €, 2 € kemef la dro o de kundo akabe ciao ciao.